Anga wale nyuma noboli be ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu be ni kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan ka kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye n ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. Jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka bɛn ni maire sigi kalataw yɛrɛ mankutu baaraw daminɛ ye juma novembre kalo tile 4 Kuluba jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an balakaw ma minnu bɛ kɛ musobɔ ye ka maire sigi kalata ka u sen don a la ka se ka kɛ maire ye chef wari miliyɔn 300 o chèque de taara k'o di an balaka ninnu ma u k'u bolo dɛmɛ ni a ye. Jɛnselikɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA o ni minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma olu jɛra ka tile 3 hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan ko séminaire k'a lajɛ basigili jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ jɛnselikɛnani tɔma Nations Unies tɔgɔ la u ka lahalaw yɛlɛmaw minnu kan ka don u ka baara kɛcogow la manda ka lajɛ k'u bɛrɛbɛn ni jamanaw ka lahalaw ye jamana minnu n'an bɛ basigila olu kɔnɔ. Hakili jagabɔ kɛnɛ in bɛna tali kɛ o de kan walasa hali bi baaraw bɛ se ka nɔgɔya jɛnselikɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ ni o ye MINUSMA ye bamanankan kunnafoni kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Chef wari miliyɔn 300 jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye o de kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an balakaw ma an balaka minnu bɛ musobaw ye k'a lajɛ ka mairiya ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ maire sigi kalata an ka jamana kɔnɔ novembre kalo tile 20 nata don juma don novembre kalo tile 4 an bi aw ladɔnniya k'a fɔ yɛrɛmankutu baaraw olu daminɛna ni o ye campagne ye o de kosɔn jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ma ɲɛ k'a fɔ balakaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min bɛ se ka to laɲiniw bɛ se ka sabati wasabilo kɛlen kɔfɛ ni ka a wete k'a jira k'a fɔ balakaw u sen ka ye jɔyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dantigɛlibaw bɛ kɛ yɔrɔw minnu na an balakaw ka ye o yɔrɔw la ni ka labanna ka hakɛ min kan ka jɔ u ye k'o bɛɛ lajɛlen jɔ jamana ɲɛma a ka nin baara in de b'a sɛmɛndiya k'a fɔ a b'a fɛ balaka ninnu u ka se ka jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ baara ninnu kɛra an ka jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba ye chef wari miliyɔn 300 chèque ja a taara ka di an balaka ninnu ma minisiri ɲɛma Modibo Keita ale kun bɛ ka fara ka minisiri caman kan ani musolakaw minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu bɛ jɔyɔrɔbaw la olu caman fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la maa min kun bɛ yen Amadu Kamara Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ o de filɛ. An ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita walasa ka musow dɛmɛ kalata nataw la musolaka minnu kɛlen don k'u kanbɔ a y'a kanu i n'a fɔ Ala ɲini cogo min na ka Mali musow k'olu bila a ka baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni k'u dɛmɛ ka sɛfɛwari miliyɔn 300 k'o d'u ma yasa u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. Ka Ala fo ka Ala barikada ka tanu da alakira sallallahu alaihi wasallam ni nisɔndiya koba de y'anw bolo barisa n'i y'a ye an ja farinyara ministère ja farinyara ka ni loi in kɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko président bɛna a kɛ de an y'a dɔn k'a tɛ ko gɛlɛya si don a la kabini loi ko kuma fɔra ye don min na fo ka n'a bila bi an bɛ yɔrɔ min na a ma gɛlɛya si don a la a y'a ta n'a bolo fila ye a ko k'a kan ka kɛ parce que musow ka kan n'a ye cɛ ni muso a bɛɛ ka kan jamana in kɔnɔ baara la an bɔra bɛɛ bɔra musow de la musow sen ka don a la dɔrɔn ni mɔgɔ 2 bɛ yɔrɔ min na muso 1 ka k'a la ni mɔgɔ 4 bɛ yɔrɔ min na muso 1 ka k'a la donc musow sen ka don fɛn bɛɛ la u ka baara kɛ olu de bɛna kɛ olu de ye denbaw ye donc n'olu bolo donna baara la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko an yɛrɛ an ka sigidaw an ka laɲiniw a caman bɛ sabati donc kuma belebeleba yɔrɔ o de a ye wari mun d'u ma nin ye nafolo mun d'u ma nafoloba don nka nafolo yɛrɛ tɛ a di cogo o de diyara an ye kosɛbɛ ni nin bonya dar'i kan i ka kan ka jigimafa de kɛ donc an y'o de fɔ musow ye. Ala sago bonya ba o kadara kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'an ka jamana kuntigi ale ni Mali musow bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka nin waleya in o nan'o ko bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya musolakaw u nisɔndiyara nin na kosɛbɛ bari sabu k'a da kan u ka babu sentigi n'o ye madame Sal Umu Seki ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana kuntigi ka nin waleya in ko a tɛ bɔ o musolakaw kɔnɔ sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔnna ko ka kɛ Mali kɔnɔ ka ɲɛsin Mali musolakaw ma jamana kuntigi fɛ. Ne hakilina ye min ye nisɔndiyara déjà nisɔndiyara parce que ne bɛ musow la minnu ye cɛsiri caman kɛ an b'a la halisa
walasa musow ka ko ka taa ɲɛ musow ka jɔyɔrɔ sɔrɔ n'a fɔra cɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ musow ka k'u kɛrɛfɛ parce que jamana kunko don jamana ɲɛta kunko don donc ni musow bolo bɛ kow la a bɛ se ka ko caman nɔgɔya n'an y'a jateminɛ bi gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamanadenw kan a bɛ musow fanba de kan a bɛ musow denw de kan ni denmisɛnninw tɔɔrɔla ni musow tɔɔrɔla a bɛɛ y'a kelen ye fa yɛrɛ tɛ se ka lafiya donc musow ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na dugumala la an b'a fɔ cogo min niveau local bamanankan jɛlen tɛ niveau local dugumala la tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ a b'o yɔrɔ de la inégalité fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ au niveau local donc a bɛ corriger o yɔrɔ de la ni dugumala ɲɛna dɔrɔn sanfɛla bɛ ɲɛ donc président ka nin ko in diyara n ye a y'a ŋaniya yira a diyara n ye a ye min kɛ u kan ka hakilina di bɛɛ ma fɛn fɛn ye homme politique ye fɛn fɛn ye partenaire ye musow yɛrɛ kan ka profiter nin ko in na u ka se ka u cɛsiri halisa ka baara kɛ parce que n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ i kan k'a yira k'i n'a jɔyɔrɔ ka kan président kɔni y'a ta kɛ a tɔ bɛ musow de bolo a tɔ bɛ jamanadenw tɔw bolo ala k'a nɔgɔya an bɛɛ bolo jamanakuntigi a kelen kɔ ka nin nafolo kasabi ta k'a di mali musow ma a ye kuma ta a ye min fɔ mali musow ɲɛna an k'an tulomadaw fɛ k'aw bisimila yan bi gouvernement tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la ne yɛrɛ tɔgɔ la ka ŋanayira kɛ ŋanayira de don kalafili bɛna se maire kalafili bɛna se o maire kalafili nin an b'a fɛ aw caman sen ka don la ala y'an se kɛ min ye bɛrɛ tɛ ŋanayira de don k'a wele bi k'o d'anw ma o ka kɛ an ka dɛmɛ ye o de la aw nana yan bi n ko aw ka bonya o dagalen don o jagoyalen don ka tugu ni maa o maa b'i yɛrɛ dɔn i bɛna kɛ fɛn o fɛn ye diɲɛ na a i bɔra muso de la dɛ doni min b'aw kan yan an ka diɲɛ in kɔnɔ a ka bon donc bi ɲɔgɔn ye y'o dɔ de ye n'o bɔra la ka hakili ɲɔgɔn ma ka yira aw la k'a fɔ baara min a bɛna daminɛ a kungo ka ca a ɲɛɲɛ ka ca pour que a ka se ka bɔ ɲɔgɔn na fo a ka fɛn dɔw faamuya pour que o faamuya n ko aw kana maloya ka kalan kɛ aw kana maloya ka ɲininkali kɛ i bɛ min dɔn i b'o dɔn i tɛ min dɔn i t'o dɔn dɛ o de tun bɛ n fɛ k'a fɔ aw ye yan bi hakɛto b'a la serila mahamadu nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɔni kɛra jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye kuluba ye baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra nisɔndiya ani karama kɔnɔna na an bɛ dugawu don kɛ mali musow ala ka sebaya d'u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ to jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la kuluba jamana ɲɛma elhaji ibrahim boubacar keita ale ye diɲɛseleke naani tɔnba nations unis ɲɛma ban ki-moon ka nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba nations unis ka basigili jɛkulu minisma o ɲɛma fɛnɛ don cadi jamana de mahamad saleh ana defo bisimila maɲɔɲa fanba kun ye fɛn min ye o ye k'a lajɛ aligérie bɛn kan sɛbɛ a waleli min bɛ sina kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sira min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkuluko kunka u k'a ma ko autorité intérimaire n'a ma ɲa k'a fɔ sariya sen kɛrɛnkɛrɛnnen dara ka ban ni nka a kɔnɔmaw kɔni bɛɛ lajɛlen dansigi k'u bɛɛ lajɛlen jira tɔ ye sa u bɛ se ka taa bisimila minɛ yɔrɔw minnu ni o bɛ kɛ o bisimila yɔrɔw ye olu ka lajɛ k'olu teliya saleh mahamad ana defo a nakun kun y'o ye jamana ɲɛma elhaji ibrahim boubacar keita fɛ a y'a yira k'a fɔ bibi in na haminanko fɔlɔ min ni o bɛɛ diɲɛseleke naani tɔnba nations unis ka basigili jɛkulu minisma la o ye aligérie bɛn kan sɛbɛ bɛ se ka wale mali fa bɛɛ lajɛlen la ka mali basigi ni ka kolosuma a ko nka ko octobre kalo tile tan ani naani tɛmɛnen jamana ɲɛmaw ye sariya sen da ni ka autorité intérimaire sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkulu maaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni faranfasiya k'u jira o kumana tɔ de ye sa u kan ka taa bisimila minɛ yɔrɔ min na k'a lajɛ k'o ko teliya min bɛ se ka to baara a bɛ nɔgɔya a ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛma elhaji ibrahim boubacar keita ani minisma diɲɛseleke naani tɔnba nations unis
u bɛɛ lajɛlen kɔni ka haminanko de ye autorité intérimaire ko u ka ɲɛnabɔ ka bɔ yen walasa se bɛ kɛ tɔw ma barisabu ka da kan o dama tɛ Algérie bɛn kan sɛbɛn kɔnɔ kuma ye yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ kulu maramafɛntigiw minnu ye maramafɛn ta olu ka maramafɛn bɔli u bolo ni ka u lasago ani minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka don muruba kala la aya ni baaradaw dili ye u ma ka lajɛ k'olu baaraw fɛnɛ sigi sen kan ni u k'a ma ko désarmement démobilisation aya réinsertion ani cantonnement ko baaraw olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ aya ɲininkaliw tɛnkunnen Mahamad Saleh Anadef la k'a fɔ waati jumɛn yɛrɛ de bɛna kɛ autorité intérimaire ninnu sigi kuma yɛrɛ de ye sa n'o bɛ se ka si dɔ a ko jaabi bɛ jamana ɲɛmaaw de bolo n'a ma ɲa kɔni k'a fɔ ko sariya sen kɔni dara ka ban ka maaw kɔni yira o ye baara fanba kɔni gɛlɛn ye o kumana u kan ka sigi yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na maire sigi o bɛ k'u kun bɔ o ye Novoborokalo tile 20 ye an kɔrɔ k'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni kalataw tɛ se ka kɛ olu yɔrɔw la walikelen yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu sigida ɲɛmaayasow aya ko in tɛ se ka olu lasɔrɔ sigida ɲɛmaayasow ka nɔnabila jɛkulu in autorité intérimaire ka taa sigi o yɔrɔw la baaraw ka se ka nɔgɔya ko o de ye laɲini ye min ni o sɔrɔla o bi bɛn bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka malo sɛnɛyɔrɔba min bɛ Segu mara la u k'a ma ko Office du Niger bi bi in na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sɛnɛkɛlaw a kɔnɔ u na wasa sɔrɔ ka sabu kɛ fɛn jumɛn ye Turiki jamana cakɛda dɔ kɔni bɛ yen o ni minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma olu jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ Turiki jamana cakɛda in a bɛna taari ba 30 ɲɔgɔn na k'o de ladila sɛnɛ kama min bɛ se k'a to baara a bɛ nɔgɔya an ka sɛnɛkɛlaw bolo kɔlɔ kɔnɔ. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Turiki cakɛda min ko don aya ni ale bɛna taari ba 30 in ladila an ka Office du Niger kɔnɔ a cakɛda bɛ wele ko Toya Holding Turikikaw ka cakɛda do min bɛna na baara in kɔni sabati a jirala k'a fɔ min ye aya taari ba 100 min ni jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye o layidu ta don min na jamanaden fanba bi danaya da kan ka sugandi ka kɛ jamana ɲɛma ye a ye baara bolodalen min ɲɛsin jamanadenw ma ni u kama ko projet de société taari ba 100 in bɛ o de kɔnɔ yanni san 2018 ni ɲɔgɔn cɛ aya o dangɛnɛmaya ni ko nin baara bɛna kɛ sababu ye ka o nɔgɔya a bɛ ka kɛ Office du Niger fa min fɛ kɔlɔ kɔnɔ o ye Mansina fanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kararikaw fɛ yen aya min ye sɛnɛ yɛrɛ kɛcogo ye taari ba 30 ninnu na aya kɔɔri o bɛna lajɛ k'o sɛnɛ Office du Niger kɔnɔ a baara t'a dɔn bɛ ni malo sɛnɛ ye nka bi bi in na yɛlɛmaw de b'a fɛ k'a kɛ ka sababu kɛ sɛnɛfɛn kelen da k'o don bala ka sɛnɛfɛn tɔw to yen o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ nafa sɔrɔta la barisabu ka da ka kɔɔri fɛnɛ y'a dama nafa ye malo fɛnɛ bɛ o cogo la o kumana o ko fɛn min ma ko diversification aya Office du Niger bɛ ka taa o de ye wa ni bɛna o baara de nɔgɔya taari ba 20 ɲɔgɔn na o bɛna kɛ ayiwa kɔɔri sɛnɛyɔrɔ ye taari ba 10 o bɛna kɛ maɲɔ ni dɔw ko kaba o fɛnɛ sɛnɛyɔrɔ ye a bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn taari ba 30 de ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Office du Niger ma ɲɛmaa kuraw u kɔni b'a fɛ de k'a lajɛ ko kana dama malo dama sɛmɛnni mɔ bilen k'a lajɛ ka sɛnɛfɛn caman ɲami ɲɔgɔn na Office du Niger kɔnɔ min bɛ se k'a to nafa o bɛ se ka bonya. An y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ o ye MINUSMA ye a ka baara o kan ka kɛ cogo jumɛn na yɛlɛmaw minnu kan ka don a la ka bɛn ni basigiyɔrɔ yɛrɛ cogoyaw ye ani waati min dilen don a mɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies fɛ k'a bɛ baara kɛ o kɔnɔ ni o sariyasenw fɛnɛ ye u k'o ma ko mandat o bɛ se ka bɛrɛ bɛn ni basigiyɔrɔ cogoyaw ye cogo jumɛn le saba hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ de sigira sen kan min hakilina tara minisiriso fɛ minisiriso min ni a ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA ma ɲɛmaw yɛru Kafunɛ Bacili bɛ walawalali kɛ an ye a ko kan. Tiɲɛna n'o y'a sɔrɔ diɲɛseleke naani ka basigili jɛkulu ka caw de bɛnnen don jamanaw dɛmɛ ɲɔgɔnɲani la walasa u ka se ka bɔ basigibaliya dingɛ kɔnɔ a ka kan o basigili jɛkulu ninnu ma u bɛ taa diɲɛ jamana minnu dɛmɛ ɲɔgɔn ɲa u ka olu ka jamanaw lakodɔn gɛlɛya minnu b'u ka olu ka se ka sidɔn u fɛ an'u ka politiki kow yɛrɛ siratigɛ ɲɛdɔn o hakilina in de hukumu kɔnɔna na
tile saba lajɛrɛ dɔ kɛnɛ dayɛlɛnna mali minisiriso fɛ min ka caw bɛ bɛn mali ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma fɔɔ ka taa bila jɛɲɔgɔn siraw nun doni na ba la ani diɲɛ selegenani ka basigili jɛkulu minisma ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na diɲɛ selegenani ka basigili jɛkulu u ka baara kɛcogo u suganticogo k'u bila ka taa jamanaw la basigibaliya bi jamana minnu kɔnɔ u bi waati kuntagala min kɛ o jamana kofɔlen nunu kɔnɔ gwɛlɛya minnu bɛ o dugu kofɔlen nunu na tile saba lajɛrɛ in babu bena boli olu de kan maa minnu bena jɛ ka ni sigi in kɛ u da bena balan kɔrɔfɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dɔw bi tali kɛ jamanaw ka degun an'u ka laɲiniw kun kan diɲɛ selegenani ka basigili jɛkulu bi waati minnu kɛ diɲɛ dugu basigibaliw kɔnɔ u bi baara kɛ cogoya minnu na u ka kuntagala dilenw kɔnɔna na walasa k'o jamanaw dɛmɛ ka basigi ni kolosuma nati u ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ selegenani ka basigili jɛkulu cɛbɔ hakɛya minnu kan ka taa diɲɛ mangama jamana kɔnɔna na olu hakɛyaw ka bɛn ni o yɔrɔw cogoya ye ani basigilibaliya siya ye da bena balan o kɔrɔfɔ nunu de la kɔrɔfɔ wɛrɛ minnu be ni da bena maga olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali jamana kun kan jɛɲɔgɔnya baaraw be se ka sinsin cogoya min na walasa diɲɛ selegenani ka basigili jɛkulu be se ka mali dɛmɛ ɲɔgɔnya hali bi a ka basigi n'a ka kolosuma ɲinini na ani laɲini gwɛlɛ minnu ni mali jamana sigilen do k'a kɔnɔ ka sanga ni aligeri bɛn kan sɛbɛn waleyali min bena kɛ sababu ye bɛn ni kolosuma ani malidenw seginɲɔgɔmali be se ka sabati cogoya min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni tile saba sigi a be ka mali jamana maa ɲɛmaw ani diɲɛ selegenani maa ɲɛma caaman de fara ɲɔgɔn kan ha k'a ja maa o ma ni o de da donna mali jamana ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani malidenw seginɲɔgɔnma ɲinini baaraw la octobre kalo n k'a fɔ novembre kalo tile 4 o ye diɲɛ selegenani tɔnba nations unis bolo don gɛrɛngɛrɛnnen ye don gɛrɛngɛrɛnnen min ɲɛsinnen do waleya dɔ kɛlɛli ma o tɛ wale wɛrɛ ye jamana minnu kɔnɔ ni jamanaden dɔw bi a ye k'a fɔ u jatin dɛ k'u kɛ jamanaden ye wali kelen jamana lakodɔn sɛbɛn jɔlen dɛ u la nationalité u k'u ma ko apatridi a y'a kunnafoniw ye a jira k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa miliyɔn dande bɛ o lahala in kɔnɔ o de kosɔn bibi na diɲɛ selegenani tɔnba nations unis a n'a dɛmɛɲɔgɔn olu kɔni b'a fɛ de k'a lajɛ ka wale in gɛlɛ barisabu ka da ka maa minnu bɛ ka wele o ye ko a y'a jamana jɔnjɔn kelen dɛ u la ni o bɛ kɛ sababu ye k'u bali jamana lakodɔn sɛbɛn sɔrɔli la o jamana lakodɔn sɛbɛn sɔrɔbaliya bɛ kɛ sababu ye k'u bali kala yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔli la a b'u bali ka se ka baarada jɔlen sɔrɔ u laban bɛ kɛ sure ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya kɔnɔ diɲɛ selegenani tɔnba nations unis bolofara min ɲɛsin bɛ maa degunnenw bisimilali ma ho commissariat des nations unis aux réfugiés ale kɔni ka haminanko de ye yanni san 2024 kɔni jɛ ko in ka se ka kɛlɛ ka ba diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye jamana dɔ kɔnɔ ni jamana lakodɔn sɛbɛn jɔlen dɔ ye i yɛrɛ la o de kosɔn ka bɛn ni a don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Sherifla TV kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amadu Jara ani Seydou Ɲare olu wulila ka se sigida ɲɛmayaso sabala ni o ye kominiw ye Bamakɔ sigida sabana ani nanina ka lajɛ u bɛ se ka maaw sɔrɔ minnu bɛ se ka walawalali kɛ u ye ko in yɛrɛ nacogo kun kan u ye min sɔrɔ o filɛ nin ye. Apatridi an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɔra yɔrɔ wɛrɛ i b'a sɔrɔ u caman na sɛbɛn foyi t'u bolo u fa dɔnnen tɛ hali n'u fa dɔnnen olu b'u fa dɔn mais sɛbɛn na sɛbɛn foyi t'u bolo o kosɔn ni sɛbɛn t'i bolo ni wolo sɛbɛn t'i la i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka carte d'identité sɔrɔ i tɛ se ka passeport sɔrɔ i tɛ se ka hali ni se b'i ye i tɛ se ka so san i tɛ se ka compte bancaire dayɛlɛ i kɔni bɛ mɔgɔw cɛla ten o de y'a juguya yɔrɔ ye apatridi fana bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye de ni mɔgɔ minnu i b'a sɔrɔ kɛlɛ b'u ka jamana kɔnɔ u taara ɲɛ bɛ an ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ ala k'an kisi ni problème ma réglé olu denw bɛ kɛ cogo di u bɔra jamana mun kɔnɔ o wolo sɛbɛn t'u bolo u bɛ yɔrɔ min o wolo sɛbɛn t'u bolo o de bɛ na n'a ye o dun pour que an k'a kɛlɛ il faut que mɔgɔw ala de k'an dɛmɛ a ka sabali d'an ma an ka kɛlɛw dɔ bɛ yen ni mɔgɔ o de la ne a bɛ fɔ jamana kɔnɔ n'i bɛ kɛlɛ daminɛ kɔlɔlɔ caman de b'a nɔfɛ nin y'a kɔlɔlɔ dɔ de ye n tɛ n da don a bɛɛ la k'a bɛɛ ɲɛfɔ mais o de la a bɛ fɔ ni culture de la paix o ye mɔgɔw ka kɔrɔbaya n'a ye u ka don u ka jogow la k'a fɔ mɔgɔw sabali de ka ɲi jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ o de kɔnɔna na mais ni kɛlɛ ni mankan ni fɛn caman bɛ jamana kɔnɔ a bɛ kow gɛlɛya
commune sabanan mɔgɔ ba kɛmɛ ani ba 60 ɲɔgɔnna de bɛ commune 3 kɔnɔna na en tout cas peut-être mɔgɔ bɛ se ka kɛ i ka carte d'identité tununna ou bien i ka wolo sɛbɛn tununna mais mɔgɔ fɛn fɛn bɛ wolo duguba kɔnɔ kɔni an ka jate la ko bɛɛ kelen don pour que u ka sɛbɛn sɔrɔ parce que ni ka taa maternité la fo ka se anw ma sɛbɛn ko la parce que mɔgɔw kan ka mun faamu wolo sɛbɛn n'a bɛ dilan hari papier mun bɛ k'a la a bɛ visé de tribunal fɛ wolo sɛbɛn bɛ dilan n'o de tribunal b'a depuis o tuma na tribunal b'a kalama donc o bɛ déposer partie dɔ bɛ déposer jiginniyɔrɔw la donc ni den jiginna yɔrɔ min a tɔgɔ bɛ sɛbɛn ni denkundi kɛra dɔrɔn a tɔgɔ bɛ sɛbɛn o bɛ na anw fɛ yen sɛbɛn mun bɔra tribunal la n'a viselen don fo tribunal la an b'a k'a la wolo sɛbɛn fana na registre la volet caman de b'a la donc pour que ka ni olu voletw dɔ bɛ to mairie la dɔ bɛ di yɛrɛ ma hari san 10 san 40 san 50 kɔfɛ ni mago b'a la n'u taara u bɛ taa o kelen nin de ta k'a lajɛ a enregistré la wagati mun date mun b'a la fɛn fɛn b'a la pour que n'o bɛɛ bɛ mɔgɔ min na e tɛ apatride ye apatride ye mɔgɔ minnu ye komi ni kɛlɛ ye mɔgɔ minnu b'u ka jamana kɔnɔ u nana i b'a sɔrɔ hali ni sɛbɛn b'olu bolo olu denw ou bien u mɔdenw i b'a sɔrɔ sɛbɛn t'olu bolo n'u ni muso jɔlen nana sisan u ka jigin o jamana kɔnɔ a jiginna jamana mun a bɔra jamana mun kɔnɔ olu t'a dɔn a nana an minnu fɛ yan anw t'a dɔn o de a bɛ fɔ de ma apatride donc a bɛ fɔ o dun bɔnɛ de b'a lase mɔgɔ ma n'o tɛ jamana bɛɛ kɔnɔ hakili la organiselen don an fɛ yan cogo min jamana caman bɛ o cogo la pour que bɛɛ ka wolo sɛbɛn sɔrɔ i ka se k'i ka nationalité sɔrɔ todunga na apatride somo sote jamana tɛ mɔgɔ mun na parce que ni jamana bila o jamana sɛbɛn de kan k'i bolo ni sɛbɛn t'i bolo o kɔrɔ ko jamana t'i bolo o de ye apatride kɔrɔ ye bamanankan na bon communicateur depuis 2009 la n y'a f'i ye cogo min an ye papier dɔ bɔ gafe dɔ bɔ mun b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ u ka n'u ka sɛbɛnw kɛ sɛbɛn mun i mago b'a la a prix ye nin ye a kan ka dilan nin yɔrɔ la a kan ka nin waati de ta donc depuis bɛɛ y'o dɔn bɛɛ bɛ n'an bara k'u ka sɛbɛn dilan parce que sɛbɛn état civil ye mun ye i ka wolo sɛbɛn ani ka furu sɛbɛn ani i ka ko segin ni sɛbɛn o de ye adamaden ka état civil ye mais depuis o de la ani sisan cɛ n b'a f'i ye mɔgɔ caman bɛ n'u ka papiyew ta papiye ko kɔni gɛlɛya t'anw bolo communicateur la bi an bɛ don min na i ko bi bien sûr ni i si sera yɔrɔ dɔ la i ma papiye dilan en ce moment i bɛ ɲɛsin tribunal de la i n'i ka seerew k'a fɔ i ye karisa den ye i ye nin dugu mɔgɔ ye i ye nin ye bɔ tribunal mana jugement kɛ ka wolo sɛbɛn d'i ma ou bien i banna i denw ma se ka saya sɛbɛn kɛ tribunal fana b'o kɛ ou bien i ka muso furu sɛbɛn o t'i bolo e taɲana tribunal fana bɛ se k'o bana kɛ donc ni wagati tɛmɛna ka sɔrɔ i ma nin sɛbɛn ninnu bɔ tribunal de bɛ se ka nin sɛbɛn ninnu d'i ma sariya kɔnɔ bien sûr katinina ye mun ye a tɛ se ka kɛ fɔlɔfɔlɔ 2009 tuma a tun kɛra de ni nana dɔrɔn carte d'identité i b'a kɛ bon au fur et à mesure a bɛ ka gɛlɛya min na fo wolo sɛbɛn ka k'i bolo bon ni wolo sɛbɛn t'i bolo a bɛ gɛlɛya donc raison pour laquelle caman bɛ yen sisan u bɛ wolo sɛbɛnw dilan pour ka se ka katinina sɔrɔ parce que katinina sɔrɔ kun ye wolo sɛbɛn ko ye donc on bɛ don min na ko bi an b'a fɔ de hali bi ka mɔgɔw wele ni denw wolola u ka denw ka sɛbɛnw dilan parce que sini ko dɔrɔn bi ko tɛ alamisa don novembre kalo tile 3 kunnafonidilaw tɔgɔ la so la maison de la presse Dar es Salaam fanga sinamatɔn farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan a kuma fanba kun bi boli fɛn min kan o ye jamana lakana ko o tɛmɛnen kɔfɛ mairie kalataw minnu bɛ k'u kun bɔ ka taa se ayiwa lahala wɛrɛ ma ni o ye sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkulu ka sigili ko ye autorité intérimaire an ka ma minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Usmane Sogore Ibrahima Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ filɛ fanga ɲini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga sinamatɔn ye tɔgɔya min na u bɛ se ka gwara da fanga la n'o ye opposition malienne ye u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi alamisa don novembre kalo tile 3 san 2016 maison de la presse la so min dabɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw kama fanga sinamatɔnw y'a kanu ne ni kunnafonidi kɛnɛ sigili ye walasa ka se k'u ka jɔrɔna ko an'u ka hamina ko yira ka ɲɛsin an ka jamana ka lahalayaw ma kɔrɔfɔw la kumaba walawalala fanga ɲini jɛkulu ɲɛma fɛ parena n'o ye parti pour la renaissance nationale ye
a da sera kɔrɔfɔ fɔlɔ ma k'o walawala o bɛ tali kɛ lakanabaliya la an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔdɔ ka daminɛ jamana faaba la a kɔrɔ yan fan ka taa se a camancɛ yan fanw ma. An ye nin sigikafɔ in kɛ bi an ni dɔn kubaru cɛbalenw parce que opposition kɔnɔna fililen don an jɔrɔlen don an sirannen don jamana lakananen tɛ minnu kɛra jamana in kɔnɔ kosa in na bɛɛ b'a kalama Sanankɔrɔba yan'u ka péage attaqué ka mɔgɔw faga u tun ye pharmacie de fɔlɔ attaqué Kalifabugu Jelibugu Ecobank Bamako joli bɔnna comme joli bɔnna Sanankɔrɔba cogo min na Negela malidenw haminen don u kɔnɔna fililen don u jɔrɔlen don u lakanalen tɛ an k'u ma min bɛ Bamako bi bi in na min kɛnɛ ye jɔrɔ ni haminako ni kɔnɔnafili ye o ɲangata in de bɛ Mopti région mɔgɔw kan ani kɔrɔnfɛla kan don tɛ tɛmɛ ni joli ma bɔ jamana in kɔnɔ o tuma an ko Mali fanga ma a ka malidenw ka hami an'u ka jɔrɔ an'u ka kɔnɔnafili an'u ka siran a ka lamɛn dɔɔni anw ɲɛ tɛ fɛɛrɛ sirilen na ka politiki fɛɛrɛ siri pour que ka ɲɛɲini kɛ ka lafiya ni lakana ka segin jamana kɔnɔ. Kɔrɔfɔ filanan min walawalala o ye tali kɛ mɛriya ɲini kalata baaraw kan élection communale n'o kan ka sigi sen kan novembre kalo tile 20 nata o mɛriya ɲini kalata baara min bɛ ka gɛlɛya don fan dɔw la ka ban sabula a labɛnw bɛna kɛ sariyakisɛ 2 kan mun bɛ tali kɛ sariya mun tara octobre kalo tile 14 san 2014 ani mun tara kɔsada fɛ octobre kalo tile 17 san 2016. D'abord u ye kalafilenw u y'a bololada sariya 2 de kan 2014 sariya ani 2016 sariya o sariya kura in yɛrɛ président y'i bolonɔ bilala kalo in tile 17 de o tuma an ko fanga ka sabali a ka jamanadenw ka wele kan mɛn a ka jamanadenw degunnen don u bɛ ka ŋunan u bɛ maɲumako min na bi bi in na jamanadenw bɛ gatugu bɛ maɲumako min na bi bi in na pour que u bɛ se k'u ka denbaya lahinɛ donc an b'an kanbɔ de bi opposition tɔgɔ la an ka parti 17 in tɔgɔ la ka f'u ye u ka sabali n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ n'o tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ ɲɛmabulon n'o ma bila sira ɲuman kan n'o ma dilan. Da magara kɔrɔfɔ wɛrɛw la kɛnɛ kan i n'a fɔ kɔrɔfɔ min bɛ tali kɛ fanga nɔnabila jɛkulu sigili la la mise en place des autorités intérimaires ani ɲɔgɔn ye mun tɛmɛna fanga sinamatɔw ka ɲɛma honorable Soumaïla Cissé ani jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani ka taa se général Amadou Aya Sanogo ka minɛli ma n'o bɛ se san 3 ma ninnu kɛra kɔrɔfɔw ye minnu kɛra hakilina falen-falen ye kunnafoni ɲininaw ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ne ni kunnafonidi kɛnɛ in sigili ye fanga sinamatɔnw u y'a kanu ka malidenw ani diɲɛ seleke naani maaw k'u ladɔnniya gɛlɛya mun talen don ka ɲɛsin an ka jamana ma bi. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw la sɔrɔli ma Benin jamana kɔnɔ Sébastien Ajavon waritigiba do Benin kɔnɔ ale yɛrɛ kun y'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini a nana jɔyɔrɔ 3nan na Patrice Talon de kɛra jamana ɲɛmaa ye nin ye ale jɔfuranjɛ kelen ye bolo la ka sabu kɛ ko a ka conteneur doni min ni o bɛ bɔ jamana kɔ kan ka doni o ye Benin Cotonou dangandaw la bateau fɛ ko drogue kilo 18 kɛrɛnkɛrɛnya drogue min wele ko cocaïne o de ko de sɔrɔla kɛ a kɔnɔ a bilama kɔni bɛ bolo la nka maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala drogue in tiɲɛ do wa a yera kɔnɔ wa wale kelen janba de do ni janba do diɲɛ fɛ fanga de kɛmɛ ka janba de labɛn a ye wa wale kelen politiki bɛna k'u kan ani maa minnu de ɲɔgɔn kan fɔ olu de kɛmɛ ka janba in labɛn a ye wa ninnu ye ɲininkaliw ye minnu bɛ ka tɛngu maaw fɛ ni jaabi cogo tɛ ka sɔrɔ u la wale kelen a jago julaba ɲɔgɔn minnu bɛ Benin waritigibaw la olu dɔ de b'a fɛ ka a mankutu tiɲɛ k'a mago sa wa n'o y'a sɔrɔla ko drogue fɛnɛ don ko drogue yera de drogue in a nana na cogo jumɛn na a bɔra jamanaw minnu kɔnɔ wale kelen kurun yɛrɛ sɛmɛna dangandaw minnu na yanni Benin cɛ a y'a ko jateminɛw kɛra k'a sera ka tɛmɛ olu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la cogo jumɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininkaliw ye minnu bɛ ka Benin ka denw kɔni kɔnɔ guwa a kɔni mana tigɛ daw da kɔni nka a ka lapasaba ni o ye avocat ye o y'a yira k'a fɔ ko in kɔni ye yɛlɛko da de ye ko bari sabu ka da kan a y'a drogue min fɔ k'a filɛ nin ye ni cocaïne don ko kilogramme 18 a y'a ko a wari tɛ se ka tɛmɛ sepa wari miliyɔn 200 ka fiyewu
ko b'a jira k'a fɔ a tɛ se ka hala a nasɔngɔ yɛrɛ bɔ n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ olu ka maa nɔ bɛɛ la ko in kɔni ye janba de ye min labɛn bɛ wa olu jɔrɔn tɛ dɛ barisabu ka d'a kan maa minnu taara dɔrɔgu in sɛgɛsɛgɛ conteneur kɔnɔ u kun kan ka taa ni sɛgɛsɛgɛlikɛjɛkulu ye u nɔfɛ min bɛ dɔrɔgu kɛlɛ Benin jamana kɔnɔ o ma yirɔ ayiwa polisilakaw minnu fɛnɛ ni olu taara a minɛ ani gendarmelakaw olu sina k'u teliya ka dɔrɔgu in yɛrɛ jeni ko ni dun ye sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a kuma ka sin ka jeni yɔrɔ kelen barisabu ka d'a kan u ko fɛn min ma ko empreinte bolonɔw a tatɔ k'a bila kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ seerew ye minnu bɛ se ka mɔɔw jabajɛ wali kelen k'u nɔgɔ ko nka ko bɛɛ tunun bɛ bi ko kumana olu kɔni tɛ se k'a faamu fiyewu k'a fɔ u ka maa kɔni minɛ bɛ ko dɔrɔgu ko dan b'a yɛrɛ ye ko janba de don min ni u bi a bɔ a la. Ami abladɔniya k'a fɔ Gabon jamana kɔnɔ Ali Bongo o denba kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa ye kunnafoniw minnu bɛ ka bɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔw yɔrɔ k'a fɔ a bilama tɛ se ka muɲukumanya ka kɛ Gabon va la Libreville ko maramafɛn girimanw de kɛ mɛ k'a ka palais fa bɛɛ lajɛlen la koli tiɲɛ do wa tiɲɛ tɛ Ali Bongo o denba ye o jaabi ni a ka bɔli dɔ ye ka sababu kɛ a taara taamana ka ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma Libreville a gaɲaka yan b'a fɛ ni ka taa a jira bɛɛ lajɛlen la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ale kɔni bilama a lafiya bɛ wa jɔrɔn tɛ a tɛ ka sira ma ɲɛ ko sari kɔnba jɔn bɛ da la ka a ka palais lamunumunu tuma min na ni a sera nin yɔrɔ in na a taara yɔrɔ dɔ de kurubungari yɔrɔ min jɔra marakukaw fɛ ni a bɛna kɛ sababu ye ka Gabon jamana ka baara dɔw nɔgɔya a senfɛ a ye a ka minisiri ɲɛma dankan kɔrɔ ni o kɛmɛ fanga sinamatɔ ye bi Serafin Mundunga a y'o jaabi a ko Gabon ka denw ma yala maa min ni sari kɔma kɛmɛ ko o ka so kɔlɔsi ko a tɛ se ka bɔ jatigɛ fɛ ko yala n'i ye ɲɛ i b'o ye na wa labana ka jira k'a fɔ ale kɔni bilama ale kɔni bɛ fɛn min ɲini a fadenw kɔni fɛ u ka lajɛ ka ɲɔlen sɔrɔ k'a fɔ Gabon ka denw ye ko barisabu ka d'a kan ko maa min datugulen don n'a bɛ siran ka bɔ ka yala Gabon jamana kɔnɔ ko n'i y'o ye k'i tɛ fili o mɔ ale filɛ nin ye cogo min na ale ye munumunu zalo caman kɛ ka na se nin don in mɔ ko b'a jira k'a fɔ ale siran tɛ maa ɲɛ janko k'a fɔ k'a lakananen don cogoya dɔ la ko baasi yɛrɛ tɛ Gabon jamana yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ ka basigi yɛrɛ kɔ k'a fɔ ko ale bɛ taa siran maa ɲɛ. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ maa minnu ni olu bɛ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ kɔnɔ cour constitutionnelle maa kɔnɔntɔn maa ɲɛmajɔlen maa kɔnɔntɔn u k'u ma ko le 9 sages don tɛmɛnenw na olu de maa 5 sɔrɔla k'u sigi k'a jira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ka laɲini ye fɛn min ye k'a fɔ kalata tɛ se ka kɛ ɲinan zaa kɔnɔ fiyewu o kumana u jɛmɛ ni a ye ka yamaruya di mɔ a k'a lajɛ ka a tori a bɛ bɛn waati min mɔ a ka o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni o ye calendrier électoral ye k'u jɛmɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye a kɔrɔ fɔ kɔni jɛyalen kun don barisabu ka d'a ka fanga sinamatɔw ye a jira k'a fɔ cour constitutionnelle a ma ka kɛta kɛ bawo sariya ye a jira k'a fɔ maa hakɛ min ni o kan ka sɔrɔ maa kɔnɔntɔnw na walasa u ka sigi ka kuma lahala ka u yɛrɛw ka sariya senw na ni u ko ma ko kɔrɔmu o ye maa 7 de ye nka maa 5 de sigira ni ka ko jalatigɛ ko kumana ko sariya sɔsɔra fa dɔ fɛ nka bibi in na ko kura min n'an bɛ ye kɔrɔ cour constitutionnelle maa ɲɛma ale kɛ na kɛ ka bataki dɔ sɛbɛn k'o ci maa 4 tɔw ma olu minnu ma ye kɛnɛ kan ko maa 1 kɔni bɛ a la o ta bɛ furakɛ jamana kɔ kan o ta bɛ faamu maa 7 tɔw minnu ni olu ma ye ko min y'a to k'u ma ye ko a mago bɛ u ka dalakaw na kɔrɔfɔw ye a jira k'a fɔ batakiw minnu sera ka tɛmɛ sɛbɛ ɲɛma ani maa 7 tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔrɔfɔw y'a jira k'a fɔ jaba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a b'i n'a fɔ maa bɛ maa la u la ye olu dɔw kɛ mɛ k'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila de kɛ mɛ ka jamana sariya sunba ka a maa dɔw ta k'u koron k'u don a dɔngɔda fɛ jagoya a y'a fɛn min ma na diya ye u b'o de boli cour constitutionnelle kɔnɔ barisabu ka d'a ka jaabiw minnu bɔra maa 2 dɔw fɛ olu ye a jira k'a fɔ don dɔ kɛra la olu ye hakilina dɔ ta a barata bɛɛ y'i kali k'a fɔ a man kan fiyewu ni fɛn fɛn fɔra ni ɲɔgɔn cɛ yan dalaka de don ne de don a man kan o ka mɛn kɔ kan k'olu ka kuma dɔw labanna ka mɛn kɔ kan k'o de y'a to olu ma sɔn ka ye ko in kɔni kɛnɛ kan a kuma kɔni njɛyalen kɔni don bi Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ. Faransi jamana kɔnɔ jamanakuntigi sigi kalata ɲɛbila kalata u k'a ma ko primaire o ɲɔgɔn sɔsɔw ani cɛdumankɔrɔbaw olu daminɛna ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ jabaranin na k'a lajɛ maaw bɛ se k'u dɔn ka taa maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga ɲinijɛkulu min bɛ wele ko les républicains minnu ɲɛmɛ ka Amérique ladege barisabu ka d'a kan kami b'a ɲɛma tɔ filɛ olu ɲɛma kɛ bɛ Amérique jamana ye don tɛmɛnenw na a tun bɛ wele ko UMP u n'an bɛ u yɛrɛ wele bi ko les républicains George Bush ka fanga ɲinijɛkulu Nicolas Sarkozy ka fanga ɲinijɛkulu de ko don u bilama u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jabaranin na nka maa 2 minnu bɛ yen ni Faransi ka den yɛrɛ fanba wali kelen fanga ɲinijɛkulu kɔnɔma fanba sigin bɛ k'u kɔnɔ ko u bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na ni kɔrɔfɔw ye walasa min kan ka sugandi u ka se ka si dɔn
Nicolas Sarkozy ani aya Alain Juppé olu kɔni halibi u ma se ka korow kɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ mɔgɔw ka se ka fɛn faamu ya u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka ɲɔgɔn musalaka ko la fɔlɔ nka Nicolas Sarkozy ni maa min kɔni garala ɲɔgɔn na o ye Bruno Le Maire ye a ka ministre kɔrɔ o ye a jira k'a fɔ maa bɛ maa na an jɛla yan ni o dɔw kun y'u dalaka labatu ɲankuma kun b'a sɔrɔ an kun ka dɔgɔ kosɛbɛ kɛnɛ in kɔnɔ bari sabu ka d'a kan ko don min na olu bɛ jamana ɲɛmaaya ta ko filanan ɲini mandat filanan u ko n'u bira k'u n'u sen bɔ politiki bɛna k'u la Faransi jamana kɔnɔ ka t'u wasa don u ka dugu ka baara la ko nka k'u bilama y'u dalaka sɔsɔ ni ka na ye an jɛla bi ko kura Nicolas Sarkozy sina k'o kɛ a yɛrɛ ye ten bari sabu ka d'a kan ko maa tɛ fili i ni yɔrɔ kuma mɔ a sɔrɔla ka Bruno Le Maire jaabi ko ale b'a ɲini Bruno Le Maire fɛ a kana sebaya sɔrɔ fiyewu ko bari sabu ka d'a kan ni maa ni bira k'o de bɛ kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ i la i ka dusu ka se ka sebaya ta ko o kumana ko n'a t'o dɔn k'o b'a jira k'a fɔ a ma deli ka kɛ ɲɛmaden ye ko nka ko ni don o don n'a kɛra ɲɛmaa ye ka bi ko a na se ka o yɔrɔ ninnu kɔni dɔn min ye Alain Juppé ani Sarkozy kɔni ye olu kɔni ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ nka maa min kɔni ni o bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ kɔni ye ni sondage y'a jira k'a fɔ ale bɛ ɲɛ kunna o ye Alain Juppé de ye min ye Kadafi kɛlɛ yɛrɛ kolokolo ni Sarkozy y'a wele o donni kama ka bila ministeriya la ministeriya min ɲɛsinnen kun don jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔw ma o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnboli fana kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen ni an ɲɛsinnen kun don jabaraniw ma walasa faamuya kun se sɔrɔ aw fɛ bamanankan kunnafoni na an bɛ a fɔ aw ye n ko nin ye kuru kɔni selen siɲɛ ka laseli wɛrɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bajili don yan'o cɛ ne b'a fɔ n ka kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma